Donc au conseil ni 16e fene o ɲɔgɔn si de mais u bɛɛ bɛ ka baara kɛ walasa ka tungarakɛw dɛmɛ mais u ni gouvernement bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ barisa an ka objectif min an m'an ban bɔ mɔ la. D'accord. Ni maa maa bɛ malien établi à l'extérieur ni gɛlɛya b'i kan an b'i dɛmɛ n'u fɛn fɛn y'a fɔ an ɲɛna an b'o baara kɛ. Nka jɔn de yamaruyalen don jamana fɛ jɔn ye jamana yɛrɛ ta ye walima jɔn tɛ jamana ta ye. Bon n'i y'o question posé question ka gɛlɛn parce que i tɛna fɔ nin ye jamana ta ye nin tɛ jamana ta ye o de la an y'a fɔ maliden fɛn fɛn bɛ kɔ kan o bɛɛ ye jamana ta ye maliden fɛn fɛn bɛ kɔ kan ni gɛlɛya b'i la jamana b'a ɲɛsɔrɔ. Sabula mɔgɔw tun bɛ o conseil de dɔn. Mɔgɔw tun bɛ o conseil dɔn. Olu bɛ ka wolo nin waati ninnu na. Association wɛrɛw bɛ yen o peut-être mɔgɔw t'o dɔn n'i y'a ta u ka a bɛ fɔ ma charter église Saint-Bernard de ko kɛra san mun o kɛra san jan dɛ n'i y'a jateminɛ o la AME tun bɛ yen association malien des expulsés parce que o kɛra maaw ye minnu gɛnna ka bɔ dugu la u nan'u sigi u ye association créée olu fana bɛ tungarankew dɛmɛ donc a association ka ca kojugu o de la an t'o balo faraw lajɛ an b'a lajɛ ni maa maa bɛ se k'an dɛmɛ ka tungarankew bɔ gɛlɛya la k'u dɛmɛ an n'o bɛ baara kɛ. Nka jɔn ni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ dɛmɛ la kosɛbɛ mais association ninnu bɛɛ la. Bon association ninnu mun jɔyɔrɔ ka bon. Kosɛbɛ kosɛbɛ. N'i y'a jateminɛ association dɔ bɛ yen sisan depuis 91 n'i y'a histoire ta depuis 91 bɛɛ tun b'u yɛrɛ sɔrɔ au conseil de kɔnɔ. Donc au conseil kɔnɔ au conseil nana baara daminɛ et puis au conseil ladonna comme comment on appelle la association d'utilité publique parce que le gouvernement de fin donc au donna o la mais si sans k'a fɔ ko nin de jama fanga ka bon ni fɛn n'i y'o kɛ i bɛ kɛlɛ wɛrɛ wuli donc an tɛna an sen don o kɛlɛ la. D'accord d'accord très bien donc o faamuna sabula n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ tan aw ka kunnafoni jɛlen fana d'a ma o fana sabu anw ye journaliste de ye u b'an wele su ni tile 16e au conseil de Mali extérieur bon kuma caman i b'a ye mankan b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais an t'a dɔn aw minnu ye ɲɛmaaw ye n'aw ye kunnafoni jɛlen d'an fana ma an fana bɛ baara kɛ ni o ye. An n'u bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. D'accord. O de ka ɲi barisa o b'an dɛmɛ ka se ka jamana kɔ den minnu bɛ kɔ kan k'u bɛɛ dɛmɛ. Nka o conseil de ka kɔrɔ n'a bɛɛ ye. O conseil de ka kɔrɔ o de kɛra 91 ye n'i y'o f'i ɲɛna. Yala jamana bɛ dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin u fana ma wa. U bɛ jamana parce que n'i kɛra association reconnue d'utilité publique ye jamana bɛ dɛmɛ dɔ s'i ma barisa o dɛmɛ yɛrɛ fɔlɔ ye min ye u tun bɛ location na jamana ye yɔrɔ jɔ u bɛ mun kɔnɔ. D'accord. Donc jamana bɛ dɛmɛ dɔ las'i ma. Ok nka 16e ta yɛrɛ ka yɔrɔ la. Olu b'u ka yɔrɔ o b'u yɛrɛ ka yɔrɔ. D'accord très bien donc o bɛɛ faamuna jamukan ka da waati na a bolo kan an b'a fɛ ka jamukan sonsoriya sabula waati koronnen dɔɔni ka a da baara n'a taabolo kan ayiwa rapidement an bɛna e ɲininka monsieur Sanogo n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko i nana i ye expérience dɔ sɔrɔ i fa jamana kan i ye expérience dɔ fana sɔrɔ ayiwa jamana kɔ kan i bɛ se ka mun de fɔ i sifiɲɔgɔn ye bi bi in na k'a fɔ ko wari ɲini a ka di nka bɛɛ k'i janto i faso la. Effectivement bon n bɛ mun fɔ yɔrɔ la n'i ma ɲɛ k'i bɛ taa i ka taa sur la voie légale sira mun tiɲɛnen don saw kan quoi. O fana lafiya ka bon dɔɔni ka tɛmɛ ko i ka taa duguma sira kan quoi. D'accord. Duguma sira a ko ka ca bɛɛ tɛ se ka fɔ hinɛ tɛ yen. D'accord. Ouais. Très bien. Ni o temps kɔnɔ ni sera ka taa légalement alhamdulillah i bɛ lafiya dɔɔni sɔrɔ quoi. Yala aw mago bɛ dɛmɛ la hali bi wa. Bon, demain, n'an ye dɛmɛ sɔrɔ alhamdulillah a bɛ diya toujours. D'accord. Merci alors an bɛna jamukan datuguni docteur yala welewele kan bɛ e bolo ka ɲɛsin sifinnakaw ma welewele kɛrɛnkɛrɛn. Si an nakun yɛrɛ o de ye k'a fɔ sifinnakaw ye u bɛ bɔ yan ka taa sira min fɛ n'o duguma sira ye u ka dabila. D'accord. Barisa caman bɛ bɔ u tɛ se dɔw bɛ sa cɛncɛn kan dɔw bɛ sa kɔgɔji la awa ni dɔw taara u bɛ gɛlɛya sɔrɔ banaw b'a la a ko ka ca donc an nakun ye pour que k'o kɛlɛ barisa Mali bɛ cogo min an ka politique nationale bɛ cogo min Mali la i bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ yan ka sɔrɔ i b'a se ka bɔ ka taa kɛnɛ kan. D'accord. Donc o de la an b'a fɔ même ko politique nationale min b'an bolo o ye c'est un atout pour le développement du pays. D'accord.
Très bien. Donc, wuli kan kerengene min tumba aw bolo odi ni ka nyashi mali shifna ko ma aywa amba bela jele fu dante foli mina ambe hakliji ka fanga bi babu odi kuyi les enjeux de la migration au cas du Mali ni oye fem metalike aywa tunga tara dugma sra fe gela minumbala kololo minumbala aninyata minumbala andado odela ay mawule maminumba abarala Mafolo Alekouni, docteur Salia Sinali Traoré, directeur du Centre d'information de gestion des migrations au Mali, Ambifo docteur. Aïwa, Anga Maflana Alekouni, Aruna Sanogoui, migrant de retour volontaire, ni Ali Nana Aérema. Aïwa, Alekoumi Tunga Langa, Aya Iraka Foko, Anana, Afaso de Nyoronte, Anana Kana, Bara Minunke, Min sur Tunga Lakana, Kana Bara Keni Oye, Aïe, Deme Moufana Soro, Aïwa, Centre d'information de gestion des migrations Yoro, Aïe, Fana Timani, Amba Befou Dante Folimina. Merci. Merci beaucoup. Ambe aywa numéro rappelé halibi ka foko aminu mako banani awa fe angasi awma chifna ko kwasika jemkangeni ou chifna nyoron yi akira bamako wolma etuko la wolma jamana kokan oyi 63 0012 95 63 0012 95 ambo befu dante folimina jemkan jeunesse et développement aleba sonsoriano ni ala sona mabise ka sin kala jen tenendu 11h midi ngayano tiamenyon sur soni aywa auka journal to bukan kenekani o 18h30 auka besoni